bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye disanburu kalo tile 22 san 2022 nin ye an ka don kibaru waati selen. Bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma olu kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta don min ni a bɛ kɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o seginni min n'o kɛra ma ko kura tuguni ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta o tɔgɔ la n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 14 ma. O baaraw olu kɔni bɛ sen na min ye san kura nata ye o bɛna kɛ a san fɔlɔ a ɲɛyɛriw ye. Ka b'o la halisa i b'a ye Mali finitigilakaw olu ye kɛlɛkɛ pankuru kura wɛrɛ sɔrɔ mun n'o bɛna kɛ kɛlɛkɛminɛ ka se ka olu caya. Ayiwa o kɛra min ye colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ fɛ ni ale ministre min ka baara bɛnnen bɛ an ka finitigiw olu ka ko ma lakana fo ka taa se finitigi kɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma. Ka fɔlɔ ka min bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Adima olu ka ɲɔgɔn yeba min tun bɛ sen na a kɛnɛ kan. Ayiwa Seydou ni ale yɛrɛ ka tɔn ye fanga ɲinitɔ min ye Sira ye ale kɔni kun yera kɛnɛ kan a yeli min kɛra kɛnɛ kan a ye maa caman bila ka hakilina caman ta an bɛna da o fana la ka walawalali kɔnɔna la. Ka fɔlɔ kan an bɛ taa an ka jamana ko kan n'an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye ka walawalali kɔnɔ. An y'a fɔ cogoya min na ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta don min ni o bɛ di Mali denw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ fɔ mun ma ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya min ni o kun taara kabini waati jan ni a kun donnen bɛ gɛlɛma la maa caman de kɔni fɛ i b'a ye o seginni min kɛra malidenw ma jamana ɲɛma Asimu Goyita colonel Asimu Goyita ale kɔni ye a laɲini min ye ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 14 ma ka se ka o kɛ ɲaɲari don ye min bɛ tali kɛ ayiwa an ka yɛlɛma hɔrɔnya min kun tununna na o sɔrɔli min kɔni kɛra kokura tuguni. I b'a ye k'a fɔ nin baara in kɔni a kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 30 san 2022 o don kelen la jamana ɲɛma kɔni y'a laɲini min bɛ tali kɛ 14 janvier n'o ye janvier kalo tile 14 ye ayiwa ka se ka o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka to maliden bɛɛ lajɛlen kunna k'a fɔ jamana in an bɛ waati min na a kanu o kan ka kɛ diyagoya ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kan. A tila ka da kan malidenw gɛlɛya min binna Mali kan ni o bɛ tali kɛ keleyatɔ min bɛ an yɛrɛ ka fɛ yen nɔ n'o ye CEDEAO ye olu ye ɲangili min ta ka da Mali kan ka min kɛra a tɛ sariya kɔnɔ ayiwa a tɛ sariya yɛrɛ kɔni ko fɔ ayiwa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka to u ka jamana ɲɛmaaw kɔ k'u ka fasoden ɲumanya ka se ka o yira ayiwa o baara min kɔni kɛra jamana ɲɛmaaya yira k'a fɔ a b'a kun bɔ ka se ka don ta don min ni o bɛ kɛ ɲaɲari donba ye ka se ka ɲɛnɛmayali kɛ ɲɛnɛmayali min n'a bɛ tali kɛ ayiwa jamana olu kɔni ka yɛlɛma hɔrɔnya min kun tununna la ka se ka o sigi ani a denw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. 14 janvier san 2023 o kɔni o bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni Ala yɛrɛ kɔni y'o yira an na ayiwa a kun ye mun ye ayiwa balimaya min siniya min jamana kanu min ni o bɛ malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ka se ka o fanga k'o bonya cogoya min na nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ ta ka bila hukumu min kɔnɔ o de ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kunkilenna ye o de ye bɛ sigiyɔrɔ 3 ni a fɔlɔ ye mun ye ka se ka Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya k'a tɔnɔma tɛ da diɲɛ jamana si den kelen yɛrɛ kɔni fɛ o k'i bɔ a la min fɛnɛ bɛ da o kan Mali yɛrɛ kɔni ka ni Mali b'a fɛ ka teriya kɛ ni jamana ye ayiwa walima ni jɛkulu ye jamana foyi wɛrɛ o ɲɛ tɛna kɔni don la ayiwa min bɛ da o kan tuguni o de ye Mali ka tɔnɔmafɛnw ayiwa maa si den kelen tɛ don anw ka jamana ni o ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Mali ka laɲini maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛna don malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin fɛnba saba in o de bɛna kɛ ayiwa misali ye ni o bɛna ɲɛnɛmaya ka bɛn 14 janvier san 2023 min n'o bɛna kɛ a tako fɔlɔ ye. Halisa an bɛ to Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ pankuru min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko drone ni olu ye kɛlɛkɛminɛ kuraw ye ayiwa Mali jamana yɛrɛ kɔni ye belebeleba yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la bi ayiwa ale kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ kɔlɔsili ale ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni ta sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kɛlɛkɛ pankuru yɛrɛ kɔni tɔgɔ ni type D ni a bɛ fɔ ale ma bɔli laban ninnu yɛrɛ kɔni don i b'a ye Mali yɛrɛ kɔni fɛrɛ ko o de sɔrɔ nin bi an bɛ waati min na ayiwa a ko ninnu bɛɛ lajɛlen yirala don min na colonel Sadio Kamara ni ale ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ lakana ani finitigi kɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔli ma a kɛra a ka taama dɔ senfɛ min n'a kɛra Mopti yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ ayiwa pankuru in kɔni wulila ka se ka taa jateminɛliw kɛ min ye ka se k'a lajɛ a ko yɛrɛ kɔni bɛ cogoya min na o kɛra Sadio Kamara ayiwa ale yɛrɛ kɔni ɲɛna ani maa minnu yɛrɛ kɔni wulila ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan nin bɛna kɛ kɛlɛkɛminɛ kura ye min n'a bɛna fara Mali kɛlɛkɛminɛ kɔrɔlenw kan
ka se ka kɛlɛkɛcɛw k'olu kolo don ayiwa ka se ka kɛlɛkɛminɛ k'o fɛnɛ caya yaasa banbaci kɛlɛ o bɛ se ka kɛ cogoya min na lafiya yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la Seydou ni ale yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ ye fanga ɲinitɔn ye sira ye ale kɔni yera min bɛ tali kɛ adema n'o o fana ye fanga ɲinitɔn ye olu ka lajɛ belebele min n'a bɛ fɔ a ma ko conférence nationale a ta ko 18nan ale kɔni yera o kɛnɛ kan Seydou Mamadu Kulubali ni ale yɛrɛ ka parti ye bɛnkan ye ayiwa a kɔni yeli min kɛra nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan maa caman kɔni ye a kuma fɔ cogoya wɛrɛ la nka an bɛ waati min na a kɔni welela ka taa nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ayiwa nka maaw kɔni bɛ k'u ɲininka ko yalima min bɛ tali kɛ adema fanga ɲinitɔn yɛrɛ kɔni na olu b'a fɛ ka se ka u ka kalafili minnu natula don n'o ye jamana ɲɛmaa kalafiliw ye ka se ka cɛbɔ kɛ cɛbɔ min n'a bɛna kɛ Seydou ni ale ka tɔn yɛrɛ kɔni ye bɛnkan yɛrɛ kɔni ye nka an bɛ waati min na ayiwa foyi den kelen yɛrɛ kɔni ma fɔ nka kuma in b'a yira k'a fɔ sira b'a fɛ ka da maa dɔw ɲɛ n'o o dɔ ye anpe fo ka taa se adama ma minnu ni a bɛ se ka kɛ olu bɛ kɛ adema yɛrɛ kɔni ka cɛbɔ ye nka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ walima laɲini min kɔni bɛ nin kɔfɛ a bɛna kɛ fanga ɲinitɔn olu de b'a fɛ ka diyagoya kɛ bari ka d'a ka Seydou ale kɔni tɛ adema tɔnna nka olu de b'a fɛ ka a diyagoya min ye ka se ka Seydou k'a kɛ adema yɛrɛ kɔni ka cɛbɔ ye kalafili minnu bɛ nale nka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen siga kɛra la k'a fɔ maa min n'u u bɛ duguduguni ko la u ni ɲɔgɔn cɛ ko o dɔ ye Marimaca yɛrɛ kɔni ye nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na i b'a ye u ka tɔnden yɛrɛ kɔni caman bɛ nin nɔ ayiwa a ko kɔni a ma bɛn olu ma hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen bɛ kuma de kɔni ye fɔlɔ nka min ye ka se ka a tɔndenw yɛrɛ kɔni ye dɔw kɔni ye u ka dusumakasiw ka se ka olu yira hali n'o y'a sɔrɔ a ma da kɛnɛ kan an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan bi kunnafoni minnu kɔni sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire olu kɔni ye jɛkulu wuli ka na jɛkulu min ni olu yɛrɛ kɔni bɛna ka na kuma Côte d'Ivoire finitigilaka 49 ayiwa o tɔ min ye 48 ye musolaka 3 min tun b'a la n'olu kana bilala ka na o kuma yɛrɛ kɔni fɔ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ keleyatɔnba min bɛ yen nɔ n'o ye farafinna tilebiya fanfɛtɔn keleyatɔn ye o ye CEDEAO ye ale kɔni ye a laɲini waati tɛmɛnlenw na ka se ka waati yɛrɛ kɔni di Mali ma Mali ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yanni sankura o tile fɔlɔ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kalo kura tile fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka se ka Côte d'Ivoire finitigilaka ninnu bila n'o ma se ka kɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲangili bere ta ka se ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ waati min na o kumakan olu bɛ ka bɔ sanfɛ ayiwa Côte d'Ivoire jamana fana bɛ dogo la duguma yaasa kana delili la Mali la i b'a ye k'a fɔ a kuma yɛrɛ kɔni fɔra jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ cogoya min na n'o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa ka bagabagalikan sira bɛɛ lajɛlen ta nka o si ma Mali bɔ a jɔyɔrɔ la waati sera ten sa delili o ka se ka kɛ min b'a to ale ka finitigilaka ninnu ni Mali yɛrɛ kɔni wele ko mercenaires n'o ye finitigilaka minnu n'o olu bɛ kɛlɛ kɛ jago la ayiwa ka se ka olu bila cogoya min na an bɛ waati min na u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka lakana yɛrɛ kɔni sabatili ma ale yɛrɛ kɔni sera Mali la kaban yaasa u ka finitigilaka ninnu k'olu kuma kɔni don sen na nka an bɛ waati min na a bɛ i na komi jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ jɛyalen bɛ ɲɔgɔn ye yaasa ni finitigilaka ninnu olu bɛ se ka bila cogoya min na o sira kelen na an bɛ taa Gambi ni o ye Adama Baro ayiwa ale ka fanga eko min ye dankari a kun tɛ ɲini ka n'o sɔrɔ wa bari ka d'a kan u ka finitigilaka dɔw siga kelen don olu la ko olu tun b'a fɛ ka fanga jɔso ta ka se ka Adama Baro de kɔni sɛgɛrɛ min ye u ka gouvernement kɔni ye laseli kɛ laseli min ni a b'a yira k'a fɔ u ka finitigilakaw olu ka ɲɛmaayaso o de kɛra sababu ye min ye ka se ka fanga jɔso min ne a tun b'a fɛ ka kɛ olu ka finitigilaka dɔw fɛ ka se k'o bali cogoya min na u ka finitigilaka naani olu yɛrɛ kɔni minɛra kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa an bɛ waati min na a ko bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka laseli min kɛra o kɔni y'a yira k'a fɔ kunnafoni dɔw minnu sɔrɔla olu b'a yira k'a fɔ ko Gambi finitigilaka dɔw olu tun bɛ bɛnbɛn na min n'u b'a fɛ ka fanga min ni a sigira jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Adama Baro ka fanga ye ka se ka o dafiri cogoya min na nka finitigilakaw olu ka ɲɛmaayaso olu y'a yira k'a fɔ baarabaw kɛra nka bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na k'a daminɛ ka min kunu fɔ bi olu kɔni ye min ye gardi yɛrɛ kɔni ka se k'o monter jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni de la min b'a to ayiwa fangajaso o bɛ se ka bali cogoya min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔra ka bɛn ni n'o ye arabadon ye décembre kalo tile 21 maa min fɛ n'o ye Ibrahima J Sakari ni ale yɛrɛ gouvernement yɛrɛ kɔni ka kuma lasela ye ayiwa jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o yɛrɛ fɛnɛ ayiwa baarakɛ ɲɔgɔn don min n'o o b'a ale yɛrɛ bilasira kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sera diɲɛ dɔnna sira kɔrɔ olu fɛnɛ kan
Kabola ibayi kafo farafina kilebia panfe tomi benino ni mali yɛrɛ bi yɛrɛ sɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO o jamana ayiwa finitigilakaw olu ka ɲɛmaaso kɔni kun ye ɲɔgɔn ye kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min n'a kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 19 ye san 2022 kɛra Guinée Bissau nka i b'a ye kuma ninnu kɔni a wolola mun na o de ye ka se ka finitigilakaw dɔw sigi jamana ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ayiwa ni o bɛ fɔ o ma ko FAC olu de kɔni bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a bɛ kɛ ni fangajɛso ye jamana min sɔrɔ ayiwa o finitigilakaw olu bɛ se ka wuli ka taa cogoya min na yaasa ka se ka jamana ninnu ko olu bila sariya kɔnɔ sariya min n'o ye BDJ min o k'i bɔ a la ka se ka tɛ banbaci kɛlɛ min fɛnɛ ni o binimɛ an ka jamana ninnu kan ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin o jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakilinaw ni kumaw olu kɔni fɔra nka an bɛ waati min na maa caman yɛrɛ kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka olu t'a dɔn fɛɛrɛ min bɛna tigɛ yaasa nin wale ninnu olu bɛ se ka bila sen kan cogoya min na nka ko hali n'o y'a sɔrɔ a bɛna se ka kɛ bi an bɛ waati min na a ka gɛlɛn i n'a komi a to ten ayiwa o de kɛlen bɛ kamanagan yɛrɛ kɔni ye fɔlɔ nka yanni o cɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn yeba kɛ ɲɔgɔn ye min ni a kun bɛ taa cɛ n'o ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka finitigilaka ninnu k'olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o y'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ bi an bɛ waati min na Mali ni Burkina ni Guinée olu kɔni tɛ ye sigi ten olu kɔni na k'o bɛna se ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min b'a to o jamana saba min olu bɛ ye sigi ninnu kɔnɔna la yaasa a bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ni a kungilinna ye cogoya min na e bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jiri diɲɛ ninnu ka se ka u cari diɲɛ ma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ